Bamba foka wala nyamando amakumaso na sorobi Jekafo okuma minye sikana fiye bo obeko masruku kanja nonte bashi fuite karamogola okuma eleni farsuku koni asengeme doni ninka jagabo ka lafia okuma jengano bikle konna la bori minye kunafuni akeme ka dasebe koro sonson nyema so keme ka yamera di enine ma minye politiki kuma aramadiya kuma jamana nyere belombo lamba mina okuma ninga tabla mali yere sini sigibe na kitodi amina doni bela jelen kelen nala bara entita masaba barako nege karfa jurube jibi bulu flage eni ne antenguno do nyona sijo norolin bain kono no ye sijo channa amer chamyi eko to wadi ka fo jibi ga fiye bo anse obi be Wati namu okuma mi beta dugutigi blona otabo dugutigi de ki kunda kulwa nego bala to beti bori ne bentige do ado lobo fasiruba no ye memesa nugo akeme ka kalmuta ako anga jamana shara sumba yela maliko bor trawri no lainu besina ana kewa walma tna ke wari ako sigatala mali mago be yela mala fasiruba ko minye malika jamana shara sumba kabni 1992 niyo laja bi samugani kononton ali bi niyo laja abikomu okorola korola indorontere fasirba ko ka dati radi bana ni fendun dati bana bortrawre niyo matrafa okuma no make degunye obina ni toro belele bayi ako ni jamana yerele akagoni bagi politiki maw deseme ka jike nyontike minye dine barakela ugu gelabulu ni nyonche bortrawre ka tabla dugudo yerela bela jele ki tafo ibka berela furuku be jamana doni nyonche minye jamana shara sumba dati bani wode nana ne ye wa ako onyiningali otomi be na dume ka fo ko shara sumba dati bana dore ko ni te chama chefanga nyemo bolo wode min ko ne yela makura ye ko bolo da malidun ka wele panka na ke mashikuna nikinga na ke mala bogari maka na fere karafe bela jelen ka mina bolo kelena ninga ndado malikunga nkukumala jamana ka shara sun condition kura o ka sigi senga agageti fasriba ko agodi ako bolo mafunu abida tigi kana mali nyema munu be amedomina ko bi no ye chamache fanga o barake bawiye ministre muntara ninka mali yere akasika ke mali kuraye wortara wode ode Mamadou Mohamed Kulubali bogari esigi keme kale laje ale dum fana yidda magala laje do senfe ka yira la sika koninta la jamana yidda na muntaka daleka no ye jamana ye mali kura akilna kura sharia kura tabulo kura bori miria kura sika koninta la navolo kura nini numbe sigila singa navolo kura de bedu ufene chen amago bola kusebe ala ko ke fasriba ko bogara wore naduma ka fa ko la inu baro bolo dara ministre refene sigi kundo e ko ministre ko katna bala le fanfe min ko ni jamana premier ministre bogara wore ale ra ko ni damagala ka ira ka fo bara nunu ko ni sigi keme ku makono jona ngabina ke wati kelemuna o mafo minye malido ye fasriba ko ministre Mohamed Kulubali bogari ale ko ni ya ira ka fo jona mamunu kan ga ye akenenka mamunu danga kando abarala mamunu be nulu joro ka bo akola kosbe bori ku bela jele mena wele fasriba ko ako jona min ko ni anga jamanai nandu me feka ka ansa ko ye nambe fe malika bonin tinkin tonko la nambe fe fonyo ko mebe malido ni nyonche bordo wore jona fo malika constitution kura kota minye constitution kura le o kle bana o dati bana andi bana ni maha mouvement anta bana olu ye sanga soro nindi o kunye kune aiwa kunu na ka akilna bina ka akilna wontrore meme sanogo no fasribaye akoka akilna jigike alfa Umar konade ali disida la male abla le desera Amadou Toumani Touré ali fene disida yele malila ali desera Ibrahim Boubacar Keita uye to kalama uye o dale tike bogari ali fene abla fasriba ko jamana masake saba ni bela jeli ni na jamana shara su yele malika desera malidu ni kangara kutna jenaye botoro o maliden kilo wulu de bina to kangarali la albiwa ako nyingali otomi be fasriba ko sika ko ni temina mawma yi kangara ni jamana masake sabat temene klela botoro de ko ni bela jelen fela ko ye muye o de albi condition ya ka yelema sabu na yelema na ka be bla mali ale ka tno konnala kono fani flani ay mi mo lobo kono aka bi bolido
boje ba ce lobu mo ambu fo ni ne intega do ni sabambe bo sababu no kama ko nouvelle horizon mami nga fasiri ni o yetuguna a Traoré ye ako mi ye onga chamotoro fanga blo nyamai no ye Moktar Wani e ko ani SNT nyama blo fe mamunu bo kono no ye conseil ye o ye nywa ye wi mi ye jumatemele no benas février l'État ani kono ndoma en 2021 mi ye onga nyongo dala je soba mimbe no ye centre international de conférence de Bamako ye bara nunu bela jele bola ka kay atara nya folige haglonga haglami na be wele ko plan d'action du gouvernement de la transition dala tele la ni bakuru balanko mako paga ni ataka laje o mi ye Moktar Wani ga wuli ka joye o nya foli u bale ko jumatemele ka be ni kalot l'État ani kono ndoma e baye ka fo bi intene février kalot le mo ani fla abe segi kati jo o sente makele nunu nya korlala ka sega haglino be sega falen chogomina mi ye agani haglina ye ko haglina bele worodo na be wele nanzaragana ko sizax kunglina o akanga takabara mununge no ye objectif ye omga ani sababe akonnana wa mi na kanga blamna munungonna wasa kunglina nunu fana gasega nyina maya o de action o kemefla ani bulovla ani duru akanga blo mena fana konnana wani e korofo ilaje mi ye Moktar Wani ga korofo ye na ye aksi wore na ya folota no ye premier aksi o be sinji faminga o de akor koyi akoro issue du processus d'Alger no ye bengan sabe mi na tega no blala on iraga faba konnana na kuma kun folo tarake Algeria jamana o faba konnana wa jarala ka fo mi ye ni aksi folenye abe sinji faminga beni kliya be sega do maldoni nyanje chogomina wasa mauga do daglenve ka bo daglenve furu fonyonga mi no be awni korove mo ni nyanje o bele jele be sega banchogomina o ko aksi folenye mina sinji o ka o temele go ka boy mi aksi flanae no obe bakurumba tako flana fana kofo obe taliga faminga odeye marake chugo nyuma mi ye marake chugo nyuma no kofo la be anga furuba nafulu katase anga jamana be sega ni nanakli kena munun gonnana no banga soro da bulo kofo obele jele be sega do berla e chugo mina ba ko ni ataka laje loi d'orientation et de programmation no LOP o ko ni ngeme kan obe nafulu mugum nika olu ko ni dandige ka fo ni nganga takadini chagadaima kenere fara furuba taka no anafulo ko akobe klaka kunchete gwanzangolo na tabulo te famu ko sega lu ka fe da kata nyeshi o tabulo nunu bela jelema no be wele nazaragana ko ka auditer la gestion des fonds alloués au secteur de la sécurité mi me défense ko fo ani justice anga kiri tiglamo ni lakana tiglamo na fulo mi meta ka bloka ko folo temelung no yo o baro buluda ko zeinda ko nyafolo ka ken akoka na fulo kanga do damu no ve aduna choko mununa o nyafolo o buluda wa mi axe sabanayi o nyeshimbe fami vanama o be onga kalango kofo ni ye jamana kofo be ni mi sinzi kalaka ima fuike ba ni ataka laje axe sabanayi sinzi me kalango ka wajira la fana ka fo ku bina fiye bla sangani ta ka nyeshi ma be ki da kanga do jamana la kola ko bele jele be wele ka sigi kenakele ngonnana ko jaso tomba kele jekulu kele ngonnana wasa o kasika hakli jaga boke na be wele ko concertation o be bla kadara mi fana konnana o de ka fura jonjo nyini jamana yere kalangula geleya be famu no be o fura ka sega soro aksi nani na o sizi me feminga o de ko ka onga jamana yere abeka monoboli minge no de ka dofara onga jamana mara chugoya ka ningura fie ala o ningura be sega fie chugo mina no ko ni nambe ka dofara onga marabulo ka no region yi o lu region vana o lu be sega wuli ka ju kolola chugo mina mi hagli jaga bo ko na tanika nyeshi o fanama wa no fana bolay mi ye aksi e duru na no hagli na duru na o de conférence sociale ka wati ni do na to konnana kala manga metku koy anga jamana deklina bele jele ko wele ko sigi kenakelen konnana gelamunun be jamana konnana jamana do ngoni ni gelamunun be nyona na keme ka sunokote ka bunyana ko nunun bele jele ka nyefo furaka nyini ola ni aksi worona fanata nika alaje o bebe beni kilia nika okofo Moktar Wani aka ni korofo nunun bele jele mana leko ayidatu femina ya jira ka fo jamana marabawu o koni be wulika jola mi ye jela ba banami ni akeme ka jela bo ni akoni nana munumunu saloga nga jamana konnana na koni jira me ka fo bele jile ki janto iyera la no covid-19 ye ko jamana nyemo no ye ba dawna ka gouverneur gouverneur ministre ye o koni ngeme ku nyeshi o bana kelali fana ma wa mi ye Moktar Wani akan nali na sente mawnya ko so ma dayna CCB konnana mi no benbe bi kalo février kalo tlemuga ani flama sa 2021 o yele ma ka na seka o lason wa nyini ngali tombe ne nguye sebe mi na ya sama ka bo nouvelle horizon konnana tukuna a Traoré alika fasiri Traoré wulu
ko ale ta do kale magago fa ka giringa do koyo jamala ne ben tige do tuguni ziniti bale fasiriba no ye Bouakari Dabo fasiri Dabo ako jamana vice president warta rawde siga ko intermina ko jone be fe ka nege ga do dajugu do fe minye fasiri Dabo ka kuma do ne kuma kunanga ya ba kono kaka to o dat bay fasiriba ko akoni ya laje ngunu be sena warta rawde no ye réseaux sociaux do kan ale ni minye baroda sigi do la jere jagulu do be munu ga deme be ka nyeshi finitigla kawma munu ga sababu ye ninka Ibrahim Bouakari Keita ka fanga d'Afri wutu kalo do kletani shegi en 2020 minye wajira jagulu ye warta rawde ali nu ka ton ko ni chira ga mamunu ko ni tunyu bolo di nyomo ni ka fanga koro d'Afri o mako kelo bolo be nyombolo u dabe jamana barala ako minye uluka nyema ado inkamo no ye colonel Ashimi Goita warta rawde ali de ko ni Mali vice président ye minye jamana kuntigi ba rek rafala ngani ye ko tabolo laje ajalatike ba bela jele ale de ye sabu lu de jarani nga fanga singoro macheli baro boloda minye jamana kuntigi ray ale wolela ninga ale tadama nga munu ya ko blenke munu ya kuma ke Bouakari Traoré ulu de tayu ka koye fasiriba ko mami be nata ka koye na ye jamana kuntigi dangaye colonel Ashimi Goita Bouakari Traoré ko ale be fe ki kanabo en 2022 ninga Mali masake anyini aywa kaka sabali fasiri Dabo ko Bouakari ni ye Dabo ka kuma jatemine sega ndo ko sobe bari minye fasiri Dabo aya yira ka fo ma dodo ko ni be ka minye Ashimi Goita sigere o kuma ka kanabo uluka deme ba yoro bi ka deme ba yoro shini Bouakari wa lu nyebe mina abisika ke Mali masake minye fasiri Dabo ye ale ko ni ya yira ka fo siga ko ni te mina o kuma kuna ngania ba kono kaka dabla sabu kambe domine ko be Bouakari Traoré ka ke Mali masake bari ko amando konfio politique mo ka barado Ashimi Goita min ko ni ye surasi do Mali jigi ba ka ko sube jamana lakana ni la mado mamina kilu be nyon fe mado Mali dombe mamin fe min ye surasi o kadri kono na ye ko na boro surasi kadri kono la Bouakari kata nyami mawchela mamunu politique maw ye Bouakari Traoré kabna mango ya soro boje wate o politicien kele nunu ne beta kata kumadmani foi tlokoro ni bla baji keneka jiwo betani ye mandia mimbi nofe o ba bele jile sani kabila agata fasiri Dabo ko Bouakari Traoré minye Ashimi Goita ye o kuma ko min toramero o de ye u ye fanga singoro ma baramike Bouakari Traoré nu jigina ko ni yira Ibrahim Bouakari Keita la ka desra Mali nyine Mali la u kanga ko beke ningo o barata ku jono jigiyai Bouakari Traoré nu yo jigiyata siga ko ninte minna abeka manjia bina doni shimu mbalambe domuna ko bi kaka na koroto jamana kuntiganda aga wati beno kaka wati masifo Bouakari Traoré fasiriba ko bamanchi munumbe ka dangare ke anga jamana la bori minye Ashimi anaka chedon ukanga ko bela jelene ke jango ko daga jugu takabo anga jamana dala bori minye Mali ka basigi ka Mali ka ke Mali don sakoyi ka ke bafo ko tikatulu minye fasiriba ka fola no Bouakari Dabo ye ako minye Ashimi akunglena kanga ko de janko aka jamana kuntiga danga jamana lakarani surasuka akilno bela jelembe ale de bolo o kuma ko akana to osera konna la kata akilna warata minte Malidon fela koyi politique mawka ko kaki sembo o la wali minye politique mawka akilna ye kaki sembo o la ata ale ta fo katike Mali jamana kuntiga de ngaka wati mase folo amase min wati mase koko tumase bali o te karaba fasiriba ko Bouakari Traoré anta o laban boli ako siga ko nitimena ma chaman be munu be ka ademeni mbare na jijugoro Bouakari Traoré ko anintu ye ko sabo kulu nyebu ka herodi la nulu ya pusika ke jamana na chena bulu bukla ku fushika boka toko chendaka to be na voka be malde munu doko lute Bouakari Traoré fasiriba ko noje Bouakari Dabo ako siga ko ntemina minye colonel Ashimi Goita ko abena leka ladilikana me ninga to akasurasiya o bara ko nala kono fani flani ayi mimbo zeniti bale kono fasiri Dabo aleka sebenindu boje wata ko ni ga wulu yenda shi domine nanga shi flabet lega ila ni yenda ga do ni sabambe bo sabami no be wule ko le témoin fasiri jokulu ni o ka wule ga joye o ya jira ka fo mi sende e ko sende yema blo
ko kɛmɛ ka kuleka bɔ ka ɲɛsin assemblée ɲɛmaa kɔrɔ ma koyi Isaka SID bɛ yen bawo a bɛ waati jan bɔ min yɛrɛ ye fasiri kɛbaw ye o y'a jira k'a fɔ u ye nin minɛ ka bɔ da garantilen na min ye an ka katikati belebele wulubana 4 ye k'o bɛ Isaka ka parking kɔnɔ halisa bawo min ye nin finitigilaka ninnu nali yanni CNT ka sigi sen kan u kun kɛmɛ ka wele bila ko jamana nafolo jamana mobili bɛ maa o maa bolo ni kɔni kun bɛ Alhaji Ibn Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga o kadara kɔnɔna na k'i kana ni an ka bolimafɛnw ye n'o ye faso ta ye o i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni taara ka taa mobili ninnu jɔ k'u kɔdon nka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ ko katikati belebele 4 olu kɔni k'u ma ye wa sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ a jirala k'a fɔ k'u bɛ maa min ka mobili mara parking kɔnɔna na o de ye Isaka SID bɛ ye assemblée président kɔrɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen ye kulekan bɔla ka ɲɛsin a ma ani kangaramada kantala ni ka ɲɛsin a ma min ye Musa Tɛmine ale de kun nana a fɔ ale de ye Musa Tɛmine kɔ ni ɲɛmaya jɔyɔrɔ in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ min maa minnu n'o ye députelakaw ye minnu kɔni législative 6 na n'olu kɔni ka députeya danna sira la kalo damadɔ kɔfɛ ni Musa Tɛmine yɛrɛ kun y'u ɲɛmaa ye olu ka députeya kɔni dalen kɔ sira la ni jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ale na bɔ jamanakuntigiya la o kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fanga min n'o tun bɛ a waatinin na k'o bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛ lajɛlen jɔ la o jɔlen kɔ finitigilaka ninnu kɛlen kɔ ka Alhaji Ibn Boubacar Keita ka fanga ni ka a dansira la utikalo dɔ tile 18 i b'a ye k'a fɔ min ye o ye wele bila bawo o ye sɛbɛn kɛ n'o ye communiqué laseli k'a jira k'a fɔ jama foroba mobiliw o bɛ maa o maa bolo i kana ni a ye wa dɔw caman kɔni i n'a fɔ n da tulala cogo min na u nana ni a ye nka halisa dɔw bɛ olu kɔni b'a la k'u bɛrɛbɛrɛ dibinin na ka taa ni a ye u kɔni b'a la k'u ja an ka mobili belebele ninnu kɔnɔna na wa k'a sɔrɔ u ta tɛ min ye Isaka SID bɛ ye assemblée ɲɛmaa kɔrɔ ko wele bila an bɛ a ma a kana ni mobili ninnu ye yanni a ka taa wolo fɛn wɛrɛ la bawo min ye faso mobili ye o tɛ se ka kɛ maa ka jɔnforola ye min ye faso mobili belebele 4 ye o man ka bila ale ka du kɔnɔna na yen tɛ a mara yɔrɔ ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛbaw ye n'o ye le témoin maaw ye o y'a jira k'a fɔ Isaka a na waati a kɛra gɛlɛya kɔnɔna na wa min ye a ka mandat fɔlɔ kɛra ni gɛlɛya ye bawo a sigifura dama a ka mandat fɔlɔ kɔnɔna na a ma fɛn kɛ fɛn min ye manifu ni wasa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye a ka mandat filanan fana ye o fana k'a minɛ a daminɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma o bɛɛ lajɛlen kɛla gɛlɛya ye maa caman fɔna ɲɔgɔn kɔ assemblée in kɔnɔna na maa caman ye kumajugu caman fɔ ɲɔgɔn ma ka sabu kɛ Isaka SID bɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o fanga o nana filenkolonci k'o da kolonci min ye an ka bolimafɛnw ye min ye katikati wulubana 4 ye k'a ka na ni a ye nin wu ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔna na i ka bonya b'a la Jabate sendiga bɛ taga maa min ka banabaatɔ min ka bana fura kari n'an ka tibi tɛ masɔrɔ o la ne ko bala cogo bɛ di mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ ne bɛ n tɛgɛ don ko kura arc-en-ciel la fasiriba n'o ye Dirisa Sangare fulakɛ a ko an ka taa office du Niger la fasiriba ko mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ min ye tigɛrɛ ko k'a fɔ an PLP kunna n'o ye Abdelkader Konate mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ min ye nin kadiri belebeleba in ye Adema PJ ale kɔnɔna la fasiriba ko jɔn de tɛ an PLP dɔn min ye douane o baara tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ Mali ale minisiriso la mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra kunnawolo belebeleba ye o de kumu kɔnɔna la gɛlɛya mun bɛ office du Niger la jamana ɲɛmaaw y'a ta ni ka se ka kɛ o gɛlɛya ban fura sababu ye fasiriba ko mɔgɔ tɛrɛbɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye an PLP ta mago min kama a k'a kɛra jamana ɲɛmaaw ta ye a kɛra malidenw ta ye fasiriba ko a ko office du Niger an PLP Abdelkader Konate a bɛ don ye don min na Bɔgɔri gɛlɛya belebeleba kun bɛ yen ɲɛmaaw ni baarakɛlaw kun fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ min ye danabaliya o na bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ an PLP a nalen min ye an ka ni office kɔnɔna ye Bɔgɔri sabu Mali jigiyɔrɔ belebeleba don min ye ni ji kɛnɛ belebelebaw ye malo de bɛ sɛnɛ ye Bɔgɔri ka taa bila sumansi wɛrɛ la nka la man di kosɛbɛ o de ye malo ye fasiriba ko min ye office ye baara minnu bilalen bɛ ka ɲɛmaa kɔnɔ Bɔgɔri ji a ka se ka walankata k'a di bɛɛ lajɛlen ma ji sɔngɔ ka minɛ a minɛ waati Bɔgɔri min ye angɛrɛ ko ye ka taa bila sumansi kow la Bɔgɔri tɛrɛbɛrɛ ɲɛmaa ka jɔ a jɔyɔrɔ la baarakɛlaw ɲɛmaa k'u lakana Bɔgɔri min ye an PLP ye a ko maa kelen tɛ se baara la a ye wele bila maa minnu ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaw ye Bɔgɔri u ka jɛ u ka lajɛ boloda lajɛ in bɛɛ lajɛlen fɛla fɔ Bɔgɔri tɛrɛbɛrɛ o kɔni nana ni daraja belebeleba ye sabu min ye an pe ye ani baarakɛlaw yɛrɛ ye danna sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko tuguni min ye alamisa tɛmɛnen février kalo tile 18 ye a ye sɛnɛkɛlaw wele u ka lajɛ boloda lajɛ in tun bɛ min kan o de ye samiya tɛmɛnen maa minnu kɛra sababu ye ne ka sɛnɛ boloda Bɔgɔri banbanciw nana don foro caman
bɔɲɔn kɔnɔna la ni ka taa don malo mɔnenw na a ko taa donna malo minnu na Bakari o bɛ t'i jɔ fo hectare 2,025 bɔɲɔnko a ko maa caman de bɛ wɔlɔsɔma don foro kɔnɔ abada ni ka bolo ɲɛ kelen kan Fasiriba ko a ko ni dun y'o lajɛ musaka minnu tar'o la o bɛ t'i jɔ min tiɲɛna o forotigiw kun CFA wari 1,100,000 ani 1,400,000 Fasiriba ko min kɔni ye o malo ye tasuma de donn'o la k'o kɛ sisikuru ye ala ni bamanci jadiso olu ka nin hakilina jugu in na min ye Anpelepe ale ni malo sɛnɛnaw n'u ka ɲɛmaw ye u ye nin lajɛ boloda alamisa tɛmɛnen Bakari n'i y'a lajɛ a y'a senna bila ni ka taama boloda ka ɲɛsin dugu dɔw ma n'o ye Kuri Mari Molodo Ndebugu o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye Bakari min ye ofisi kɔnɔna nin bɛɛ lajɛlen bɛ malo sɛnɛ fo ka dama tɛmɛ Fasiriba ko ji mun kɔni ni sɛnɛkɛlaw y'o juru ta dɛ Bakari ni ko don ka suma kɔrɔlaw la n'a dun ma k'a fɔ ko bamanciw ye tasuma bila u ka suma na min ye suma ma se ka sɔrɔ k'a feere ka jisɔngɔ sara Anpelepe ko jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la o kuma ko jamana jɛra jisɔngɔ kɔ n'o ɲɛna jɔngɔla a ye ŋɔni belebele bɔ cikɛlaw sen na ofisi kɔnɔna na a ye baara kɛ Bakari Fasiriba ko dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min kɔni ye jisɔngɔ ni jɛngɛrɛw kɔ o bɛ t'i jɔ fo CFA wari 1,300,000 bɔɲɔnko la Anpelepe a ko jamana ka jɛw kɔ Bakari sabu ko maaw bɛ furugu dusumakasi la ni maaw kun ye ɲuman sɔrɔ Bakari a bara ni suma kun feerela o kuma k'u kun bɛ jisɔngɔ sara o kuma suma sɔrɔbaliya o kuma ko jamana jɛra jisɔngɔ bɛ maa ma la k'u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fufala ɲɛmɔgɔw k'u ka fo jamana ɲɛmɔgɔw ka fo Bakari fɔlen yɔrɔ min na maa caman kun jɔrɔlen don olu ka ɲɔ kɔni jenina malo jenina olu bɛna jisɔngɔ sara cogo di Bakari ko ɲɛji daminɛna fiɲɛ de bɛ sin ka maaw fifa Anpelepe u y'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bakari min ye Anpe kɔlɔn kɔnɔna la e ko Anpe na bɔ yen bilen sɛnɛkɛlaw bolo a bɛ na a na bɔ yen bilen a bɛ bɔ yen Fasiriba ko Bakari adamaden sogo tɛ dun nka i kɛwale bɛ dun Bakari Tarawele danaya mana ta ka da maaw ma kan i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i ka ɲɛmaya hakili ɲuman baara la a ko kɛ jamanadenw ye u b'a dɔn ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ arc-en-ciel kɔnɔna la Dirisa Sangare ale ka sɛbɛnni don arc-en-ciel mɔgɔw ka fara Dirisa Sangare kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bois Diakhaté ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la boussole centre hospitalier universitaire Gabriel Touré ko an ka taa ye min y'o ka salle d'hospitalisation urgence kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'u ye kasara sɔrɔ a kɛra kasara sugu o sugu ye nka an bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye saraka kasara ye accident n'i y'o sɔrɔ ni i cɛla ka taa ninnu ka salle d'hospitalisation kɔnɔ wa ninnu ye jɔn ye Gabriel Touré maaw kɛ a fɔ ko an ka Mali ka Gabriel Touré nka ninnu i y'a kɛ maa dɔw ta ye dɛ nin jɔ a kuma man ɲi a fɔ ko Mali ka hôpital Gabriel Touré Bois Diakhaté ko ka ca a fɔ ko Mali ka Gabriel Touré ni maa min ye saraka kasara sɔrɔ ni cɛla sapeur pompier fɛ ka taa jamana ka dɔgɔtɔrɔso in na n'o bɛ wele ko Gabriel Touré o kɔni bɔnɛka sanni ka bɔ i ɲɛna min ye nin wulikajɔ ye a bɔla ka kɛ maa min fɛ ka se k'a ko kunnafoni ni k'a sɛgɛsɛgɛ o de ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Yakuba Danbele ye Yakuba Danbele a ko ni urgence maa dɔ n'ale kun ladan bɛ yen Gabriel Touré kɔnɔna na o n'o ye ɲɔgɔn ye o baro la wa min baro in yɛrɛ bɔla ka kɛ décembre kalo tɛmɛlen san 2020 kɔnɔna de la n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen y'a jira k'a fɔ k'a tɔgɔ na to gundo la ko wa ko min ye ale ka nin accident ye a kɛlen kɔ ka accident sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko a fan dɔ kɔni karila min ye sapeur pompier ye wele bilalen kɔ olu ma olu kɔni nana n'u ka mobili ye ka na a cɛ ka kɛ o kɔnɔna na k'u kunda i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ min na ka kɔrɔ n'o ye hôpital Gabriel Touré o taara n'a ye i b'a ye k'a fɔ ale ladalen li kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni y'u mako bɔ a la kabi sapeur pompier ninnu kɔni nana ale bɔ k'a lada nin yɔrɔ in kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don a la wele bɛ bila nin dɔgɔtɔrɔlaka ninnu ma a ye na dɔn n'an bɛ a kɔni kasara kɛn bɛ a fɛ a fan dɔ karilen don o si tɛ ka kala don ɲina ka bɛn ni a ye min ye a ka ɲɛfɔli halisa fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ ko ni donna Gabriel Touré kɔnɔna na minnu kɔni bɛ yen k'a b'i b'a fɔ ko sugubilenw bɛɛ lajɛlen kɔni b'i ta puruti ta fa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ chirurgien o tɛ bosoli kɛbaaw ye wa ka taa se dermatologue ma minnu ka baara ɲɛsin bɛ farikolo la banaw ma ani minnu bɛ n'u bɛ kirinan kɛ maa na n'o ye anesthésistes ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ta dun e la fo ka taa fɔ i bɔra Gabriel Touré da fɛ
bawo a y'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye o tɛ maga i la n'i ye wele bila min fana ma n'o ye médecin k'a fɔ k'o kana dɛmɛ don i ma waasa dɔ ka se ka ta ka bɔ i ka degun la i b'a ye k'a fɔ maa si tɛ kala don i ɲɛna ka bɛn ni a ye ko wa k'u kɛn bɛ ka nin sugubulon labɛn cogo min na ko clinique ni cabinet de bɛ u bolo o kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'e ka kuma cayala walima n'u sɔmina k'a fɔ ko fɛn b'i kunna o n'i bila ka taa di o dɔnba clinique tigi ninnu ma wali cabinet médical tigi ninnu ma wa maa kelen o kelen e bɛ 1000 de sara CFA wari la n'o ye 5000 francs CFA ye o fana bɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen halisa a y'i tɛmɛ ni kuma ninnu ye koyi a y'a jira k'a fɔ n'i taara Gabriel Touré la 100 sara la dɔgɔtɔrɔ n'o ye fini jɛman donna ninnu ye kɛnɛya tigilamaaw k'a tilan fɛn bɛ yen a bɛɛ ye anw ka FM poste mɔgɔw de ye n'u ye interne ye kɔni dɔgɔtɔrɔ jolenbaw yɛrɛ tɛ kɛ ye koyi ninnu kɔni u kɛn bɛ ka degeden ninnu de ta olu de kɔni bɛ u sago n'u dungɔ na ni k'a kɛ maaninfinw na k'o ye taabolo minnu n'o kɔni k'a kan ka kɔn kosɛbɛ ko ale bɛ wele min bila ka ɲɛsin jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Bandaw cɛkɔrɔba Léger ko a n'a ka gouvernement u k'u kɔfilɛ Gabriel Touré la Gabriel Touré ɲɛmaaya bulon kɛn bɛ cogo min ye bi na k'a kɛn bɛ ka maaninfinw ɲugu a la bawo u mako tɛ banabaatɔ la wa banabaatɔ n'u kɔrɔsigibaw tɔɔrɔ ni nɛni sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin u ma wa n'i ka fura fana ko u bɛ ordonnance sɛbɛn k'a sɔrɔ i ma ɲininka wa n'i nana ni fura ye i kɔni kana to ka to k'i kunkolo jɛngɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ han i ɲɛ jɔ i ka fura la n'o tɛ i ka fura a bɛ suɲɛ ka b'i bolo san tɛ fi kuma tɛ san fiɲɛ ka wuli nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la busoli kɔnɔna na Yakuba Dambele a ka fasiri le rayon wari e fasiriba n'o ye Kisima ye Kisima a ko min kɔni waleɲuman dɔn ye Bakari Tarawele o tɛ ban jamana in kɔnɔna la ko foli ani tani kan ka ta ka Mali cɛba dɔ sɛgɛrɛ n'o ye Ibrahima Diawara Bakari i b'a fɔ ko mouvement malien tout court au président fasiriba ko Bakari Tarawele min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ février kalo tile 11 Kidali ni ka taa César ka lajɛ belebeleba boloda o lajɛ n'o ye accord de paix ye malidenw yɛrɛ dama an ka bɛn fɔ la min ye Mali ka basigi Mali ka jɔli kɔnɔna la Bakari Tarawele ale kɔni waleɲuman dɔn ta ni ka cɛba dɔw sɛgɛrɛ Bakari maa minnu sɔnna maa minnu bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu yɛrɛ ye malien tukuru o tɔndenw ye n'o ye Mohamed Ag Intala Ibrahima Uldo Sidati Ali Kabas Ag Intala Bilali Ag Sherifu Bakari Tarawele Ibrahima Diawara ninnu fɔ k'u waleɲuman dɔn sabu u ye danaya min ta Maliko la Bakari Tarawele ko yɛlɛma don bɛ kow la an ka kɛ kelen ye Mali ka farafarali o ka dabila maliden bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ a ko nin cɛba n'o ye malien tukuru Ibrahima Diawara a ka tɔn tɛ politiki tɔn ye Bakari min ye malidenw yɛrɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min ye Mali in sɔrɔ hakilina in ne nana a yɔrɔ Bakari Tarawele ale min ye maliden ye ale ye jagokɛla ye ale bɛ se ka mun de kɛ a ka faso ye faso ka bɔ nɔgɔla kɔnɔna la Bakari min ye tɔn ye a sigira o kɔnɔna la politiki kuma t'a kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka na ni ŋaniya ye Mali bɛ se ka jɔ ni sira min ye baara bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma a ko dibi la a ye wulikajɔ minnu kɛ ni ka taa cɛncɛn sanfɛlaw la kulu sanfɛlaw ji kɔnɔnaw la Bakari Tarawele ko de dagosi bɔra fo ka dama tɛmɛ a ko a dɔn bɛ ni min ye usine Stone o PDG don groupe ale fana ɲɛmaaba don Bakari Tarawele min ye Ibrahima Diawara a ko Mali drapeau ale ye sigili kura min kɛ Kidali a ko nin ye ɲɛta baara belebeleba ye a ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la a ko hali bi maa minnu sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali drapeau ka siri Kidali an bɛ don min na ko bi Bakari Tarawele ko k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o tuma baara kura minnu bɛ senna hali bi e kɛrɛfɛ Bakari Tarawele ko baara ko ni Ala ni kira sɔnna ma k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ko Ala ti mɛn Mali n'a dɛmɛbaw Bakari Tarawele ko jamana in bɛna ja de k'ale kɔni jigiba kan ko jamana in bɛna ja a ye misali ta a ko Dubaï bɛ cogo min na dɛ min ye farafinna Dubaï ko de bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna ye Ber, Gao, Tombouctou, Mopti, Ségou, Sigasso, Kaye Kulukoro, Nyoro, Banyagara, San Bakari Tarawele a ko o bɛna kɛ i n'a fɔ Afrique Dubaï a ko k'a sababu kɛ ale ɲɛ bɛ fɛn dɔ la Bakari fiɲɛ mun bɛ ka lumulama k'a fiɲɛ taabolo ka ɲi fo ka dama tɛmɛ sabu ko min ye kungilenna ye k'olu kɛra kelen ka ban n'olu dun kɛra kelen ye ka dusukun kɛ kelen ye o tuma ko mun de tora bilen k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka baara tɔw la kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le rayon kɔnɔ Kisima ale ka sɛbɛnni don ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin sɔgɔmada kunnafoni Bergenda ko nin ye a ka sɛbɛn ye Bertrand a ye wulikajɔ kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye février kalo tile 19 tɛmɛlen ka bɛn juma ma san 2021 i b'a ye k'a fɔ anw ka consulat min n'o filɛ nin ye Faransi FABA kɔnɔna na Paris i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka maliden dɔw ye o futinɛliw dusu cɛlen o kɔni t'a la ka taa don yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na ni k'a fɛn bɛɛ lajɛlen k'a filenkolonji ni k'a dakolonji min ye fenêtre mato porte mato hali sigila
bila gwanza minnu bɛ ni maaw bɛ sigi o kan nin bɛɛ lajɛlen karila ka don ɲɔgɔn na bawo a fɛ ko sababu jumɛn de nana ni a ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye mouvement anti carte nina ye o mouvement n'o ye jɛkulu ye olu kɔni de ye wulikajɔ kɛ wa ko maa min ye wele bila maaw ma n'o o ye activiste ye n'a ka wulikajɔ sudɔn bɛ kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ o de ye Ali Roi Ikaka ye nin bɛɛ lajɛlen b'a wele ko AS 24 ale kɔni ye wele bila malidenw ma k'a fɔ min y'an ka carte nina ko ye n'a ma wuli k'an jɔ an yɛrɛ kolo la a bɛ waati jan bɔ an b'a la ka kulekan bɔ min y'an ka carte nina ye an tɛ k'o sɔrɔ kuma dumani caman b'a la ka fɔ an ɲɛnɛ n'an ma wuli k'an cɛsiri carte nina an b'a ye maa tɔw de bolo malidenw na an kɔni an tɛna kɛ a tigi ye fiyewu o kɔni o kɛla sabu ye u ka wuli ni k'u kunda an ka consulat kan Faransi faaba kɔnɔna n'o ye Paris ye o taara se o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye sauvegarde ye n'o ye vigile ye olu kɔni b'a la ka maa donta ni bɔta olu bɛ larawe u b'u sɛgɛsɛgɛ i nakun ye mun ye ni nakun ɲɛfɔla i bɛ don i bɛ t'i mako ɲɛnabɔ u nana ka nin bɛɛ lajɛlen de birisa ɲaami wa min ye gaz lacrymogène ye u yɛrɛ kun gɛn bɛ an ka force de l'ordre ye koyi nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ u bolo ka tila ka taji k'o kɛ buteli kɔnɔna na ka finikolonmugu k'o bari o da la ka tasuma mɛnɛ a la k'a fili ka don consulat kɔnɔna na min ye u ka dusumakasa u bɛ se ka o jira cogo min na maa b'i yɛrɛ ɲinɛ ko yalima anw ka jamana a bɛna to nin cogo in na wa bawo min ye anw ka cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye n'o ye bandaw ye a ka wuli ka jɔ n'a ka munumunu salo la yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na ha ka jamana minnu tɛnkun bɛ an na a kɛlen kɔ ka yensira ninnu sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a selen kɔ yan ni jamanadenw kumana maa caman bɛ olu da tula carte nina ko sɔrɔli gɛlɛya la a y'a jira fana k'a fɔ min ye ministre des affaires étrangères ye a n'o kun bɛ taama in na ɲɔgɔn fɛ k'o n'a fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waati ni don natɔ kɔnɔna k'a la waatiw tɛ janya ko bɛɛ lajɛlen n'i ka carte nina sɔrɔ k'a minɛ o don fɔ bi i b'a ye k'a fɔ carte nina a t'a la ka sɔrɔ maliden fɛ wa min y'an ka maa ninnu ye fɛn min yɛrɛ kɛn bɛ k'u ka dusumakasa yɛrɛ ni k'a tɔ juguya k'a kologiriya o de ye carte nina sɔrɔbaliya kɛla sababu ye ka caman de ka baara tiɲɛ n'an di y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen u bɛ baara minnu na a kɛra sa sɛbɛn b'i bolo sɛbɛn t'i bolo i bɛ nafolo min sɔrɔ o tɔrɔ dɔ de bila ka na di somɔgɔw ma Mali la yan n'a fɔra ko baara tiɲɛna o ye doni dɔ faralen ye dɔ kan min ye Bertin Dako ye a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana marabaaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ hali n'a sɔrɔla nin girigara in ni mankan in kɔfɛ n'u ma bɔla ka kɛ février kalo tile 19 tɛmɛlen san 2021 i b'a ye k'a fɔ min ye an ka chargé d'affaires min n'o bɛ consulat la ye jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o de ye Abdallah Aga Amayi ale ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma ka ninnu ka waleya n'u ka taabolo ani consulat yɛrɛ kari-karila cogo minnu na k'o bɛɛ lajɛlen ni k'o maana wa a jirala fana k'a fɔ waati ni don natɔw kɔnɔna na ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen natigɛ waasa min y'an ka jamanadenw ye o ka se ka nin carte nina ninnu u ka se k'a sɔrɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin mouvement min n'o ye mouvement anti carte nina ye olu kɔni de kɛla sabu ye ni ka taa nin waleya cɛjugu ni k'a ta ka ɲɛsin an ka consulat ma Faransi faaba kɔnɔna na ko nka ko a caman fana bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw la o kɔni tɛgɛ sela ka da a caman kan k'o ta k'u dɔ bɛrɛ la fɛn min y'u bila nin na sariya ka bolo kan o ni min ka kan ɲɛgili la o na ta ni ka da o kan nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Bertin Dako a ka fasiri an bɛ Bertin fo o tuma an bɛ dɛgɛ sumalen min sisan o bɛ bɛn n nana dantigɛliba t'o la la sentinelle fasiriba n'o ye la rédaction ye Boubacar Traoré u ko an ka taa pharmacie la Boubacar Traoré min ye an ka jiri Masa Jalaki Bali a ye jiri mun dilan ye min ye k'a dun Boubacar ni ka tila ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la n'o ye papaye bi sɔgɔmaden na an ko a ma ko manje a ko manje ye pharmacie de ye n'i donna pharmacie kɔnɔ Boubacar bana bɛɛ lajɛlen fura bɛ cogo min na dɛ a ko manje ju kelen jɔlen a bɛ bana bɛɛ furakɛ fasiriba ko Boubacar Traoré a ko baladen bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a ko n'i ye manje lajɛ Boubacar bana dɔ bɛ n'o ye hépatite ye Boubacar i bɛ biɲɛ bana ko fɔ a ko manje a b'o kɛnɛya a b'a kɛnɛya sira jumɛn kɔnɔna la Boubacar a kɛn bɛ k'i da don a la a ko manje kisɛ Boubacar Traoré i b'o ni lasegun n'i y'o lasegun Boubacar Traoré i b'o ni ja Boubacar ni k'o mugu bɔ ka to k'o mugan a ko hépatite bana bɛ maa min na Boubacar i tɛ to ka abada min ye bana ye n'a ta i bila k'a yɛrɛ sɔrɔ Boubacar fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ ɛrɛndimi bana bɛ maa min na a ko manje kisɛ
Bogari min kɔni ye manje kisɛ ko fɛnɛ y'o fura duman belebeleba ye sabu manje kisɛ k'i bɛ bogari o kisɛ 7 i b'o lasago bogari min ye nemurukumuni nin k'o nin kɛ ji la bogari Tarawele ka to k'o min kalo kelen kɔnɔna la a ko min ye ɛrɛnbana ye o fɛnɛ bɛ taa fasiriba ko maa minnu bɛ u kɔnɔ bɛ ja waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen fura ye manje kisɛ ye bogari min ye sumaya bana kunkolo dimi ka taa bila tumuni bɛ maa minnu kɔnɔ min ye koko hémorroïde kɔnɔna joli bogari maa minnu bɛ n'u hakiliw bɛ to ka taa u bɛ na maa minnu bɛ bogari Tarawele ni bangi waati la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o yɔrɔ kɔnɔna joli bɛ maa minnu na bogari kaba bɛ maa minnu na joli banbali bɛ maa minnu na k'a bɛɛ lajɛlen fura de filɛ nin manje nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la waati koron kama karamɔgɔ daba nimɔgɔnna maa min bɛ fɛ k'a kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ dɔn ayiwa janfa bɛ fɛ ka dɔn kuma na Bogari ni ne ko n bɛ nin bɛ ɲɛfɔ Bogari heure kelen b'e bolo k'o di ne ma thérapeute Boaji Wate y'a ɲɛfɔ an ye ko ni ne ko n bɛ nin bɛɛ fɔ ye heure kelen bɛ e bolo k'o di ne ma ne ka nin bɛɛ fɔ maaw ye bɔla Boaji Wate a ɲɛfɔ wala maa min bɛ fɛ n ka nin ɲɛfɔ i ye a kɛcogo ɲuman i ka sumaya ka taa ɛrɛndimi ka taa hépatite ka ban pewu Bogari Tarawele joli mun b'i sen na wala kosɛbɛ Bogari Tarawele waati koronnen don 76 36 73 98 waati koronnen don ye fura bɔ in daminɛ mɛnɛ i tɛgɛ don waati koronnen don tɛgɛ don Boaji Wate ne bɛ n tɛgɛ don a don o ko k'an ka muɲu maa min sigi yɔrɔ bɛn bɛ dugumɛnɛtigɛ ma o ɲin tɛ a la ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Azalaï Express maa min ka fasiri ye nin ye o ye Jacques ye Jean-Jacques a ko an ka taa Api Mali la dɛ Api Mali a baarakɛlaw olu kɔni u dusu cɛlen bɛ bi u ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o y'u ka directeur général ye maa min n'o ye Musa Ismaila Touré ye min ye maa kofɔlen ninnu ye baarabila o sɛbɛn minnu n'o o baarabila sɛbɛn o kɔni o kɛn bɛ ka o kɔni bila ministre ka tabali kan ministre min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana foroba cakɛda ko taabolo ma n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ min ye olu ka baarakɛlaw ka tɔn n'o y'u ka syndicat ye o baaraw kan ka boloda cogo minnu na yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na ko directeur ye n'o ye Musa Ismaila Touré ye k'a kɛn bɛ k'i banabiri o n'u ka syndicalisiya a baara waleyaliw ni ɲɔgɔn cɛ maa kofɔlen ninnu u kɔni ko ko olu kɔni directeur kɔni kɛn bɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ waati jan bɔ olu kɛn bɛ ka kulekan kɔni bɔrɛnkɛrɛnya la a kɛn tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn ni a ye maa kofɔlen in kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni to Api Mali ɲɛmaya la wa min ye nin baarakɛla ninnu ye fo finikan fo nɛrɛbɔ baara ka o kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ minnu y'u ka baarabila kankarima dakan n'o ye préavis de grève ye o kɔni o y'o o sɛbɛn kɔni ta ni ka t'o da ministre ka tabali sanfɛla la o y'a jira k'a fɔ min y'u ka laɲini n'a ma sabati u ka cakɛda in bolofara bɛ an ka marabolo minnu kɔnɔna na i n'a fɔ Kayi mara Sikaso Segu fo ka taa se Mopti ma ko nin bɛɛ lajɛlen na tugu u nɔfɛ k'u dɛmɛ u ka nin wulikajɔ la wa a jirala fana k'a fɔ min ye mars kalo nata ye n'u ka hakilina ma ɲɛnabɔ san 2021 i b'a ye k'a fɔ baara kɔni na bila nin cakɛda in kɔnɔna na bada fo ka taa fɔ safo don min kɛla wa u ka laɲiniw fana na o y'a jira k'a fɔ min ye UNTM ni anw ka gouvernement kɔni kun delila ka bɛnkan dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni n'i y'a procès verbal ta ni ka a lajɛ min na a kɔni kɛla ka bɛn ni san 2014 ye 2019 ani 2021 min bɛ faranga dɔ kofɔ ka ɲɛsin olu ka sarako ma k'u ka sara ko dɔ ka fara a kan o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ko min ye Api Mali ɲɛmaya bulon ye u ni inspection de travail maaw u taara ɲɔgɔn ye ka bɛn fɛn dɔ la ka taa sɔrɔ olu ka cakɛda n'o ye u ka baarakɛlaw ye u ka maakun tɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye syndicaliste ninnu ye wa k'o taabolo min fana filɛ ko bɛnkɛla fɛn min kan k'o bɛ fɛ o fana ka wuli ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye u ka règlement intérieur ye min n'o bɛ u ka baarakɛla ninnu ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen ni ka o maana o kɔrɔfɔ min n'o ta la Api Mali ɲɛmaya bulon ni inspection du travail maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka ciden kun tɛ kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ko o hakilina ninnu n'u bɛnn'o kan k'o bɛnkan k'o ka wuli joona wa u bɛ fɛn min laɲini ka ɲɛsin gouvernement ma k'o de ye u k'u kɔfilɛ u ka cakɛda in na cakɛda in n'o ye Api Mali ye k'a bɛ denkan dɔn na bi cakɛda in ko ni janto ma kɛ a bɛ maa min ka bolo kan n'o ye
Musa Ismaila Touré ko ko ni ngeme ka tabulu min ta ka nyeshi chagalaw ma ko ni ama ki be nyama la ko mado ko ni olu be ga dangane ko no ga duguma mawi olu gonde be bara ke wasa ka to mandi ima ko no olu fana ma bloga bara ke li mena ko nanna ka be ke gele ablebele ye e agli be na famina kitna usoro ni ngue sebe mina ya sama ka bo azale express ko nanna Jean-Jacques ale ka fasiridu wari ami sebenigalo bela jelen fo kunu ga timinandia wari enyema so tunkeme ka kuna fonu mu yamara enine bolo ni yo minan shani ne ne minan du shani na edumuni ko fe do rete barka dako ka bela jelen wala nyuma don ka bela jelen fo radio munu ka fiatu kala munu ka blana ka damne kay ka tabla menaka amu ka nyema so fo anu ka lambe baw wari ekrengra na me folita ninga do sekere menye musoton ka nyema noje Kadijatu Kubra Kadijatu Kubra ko kada al-islamia muso ni chemo bela jelen klo kan o kuma kulu ka mawludu bolo dale mesibri na ta février kalo kle mugani wolonvla avec en nege kan tani nani wati u ka misri la o kuma minyi mawludu bele banje annafa kamo abunya kamo kuba nyini al-islamia bela jelen fe duma zanana laminina akobo ko kono kulu akana uluka mawludu la o kuma mami magobe kono fonwere la ibise ka elajo imam Ebba Traoré wele 2024 1158 walma Souleymane Diallo 61 75 97 98 communiqué yɛrɛ ala sɔrɔla ka bɔ an yɛrɛ ka kalanden an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Mamadou Maïga ale ye kunnafonidila radio Jekafo kɔnɔ yan an bɛ bi ta bila yan wari ka jibi fo ko waleɲuman dɔn ale de bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne kun ye bi kibaruya dibi jama ye o kuma min y'an ka karamɔgɔ ye n'o ye karamɔgɔ Dabatungara an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ma kumaso in na sɔrɔ bi o kuma basi foyi t'a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔma suruku kan ja o kuma min ye karamɔgɔ Daba ni Ala ni kira sɔnna ma o kuma don n'a nataw la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o kuma a b'a da don min ye kunnafoni taabolo ye jamana yɛrɛ bɛ dabolo min ka ni ka ɲɛfɔli kɛ sisan e ni ne bɛ wele burapele n'a ka jama bɛ n'u sigi ni k'u da don championnat na championnat national ye ale daminɛ la min ye coupe CAF ko ye o bɛ dabolo min kan o kuma an senbɔr'o la da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen la o kuma ni kunnafoni kelen bɛ santalama sufɛ tugu ma don nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw an b'a fɔ a ye sa ni cɛ ka tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ